Ambalma Malikunafoni la jabako amofo dante foli mina bi amako émission mandi sans fait noé Baro Kènè. Baro Kènè émission emi label ndo Malikunafoni fait wala saka oka artiste ko la donya ka artiste ka vie kan anu ka carrière musicale surtout ka vie privée bi anga wele sira belebele do ka belebele ma antena présenter ayere de bina représentana anga jeka alame anula mbalmake manula ibse ki toni jamu fanya ok netoro Karim KONE. Karim KONE. Oui. Wow. Oliwe shodu na yere. Ah donc shogu mo pora em polo da sa donc atnege shodu na sa. Bon mais oui. Ça va aller. Ame tana e dondoni. Inshallah. Parce que am tlara it ma foye jona ame shobore. Oui. Ama ga ki ibisimla. Problème dala. Karim KONE. Oui. Am sera do Karim KONE bora Johnny. OK, donc ne bora ke fa KONE la, ka bo ka jatu KONE la, ka bo ke me jagite la, ka kla ka bo astamba yogo la. Wow. Ouais. Ka bo dugu jumena. Bon, ka bo Buguni. Mais Buguni dache. Voilà, mbora Buguni mais il faut famille sigira wasolo précisément yanfoila. Voilà. Okay. Donc on là kuma chama mo chama mai ka fo. Il faut qu'on ait wasolo ngai quoi. Aha. Merci. Atrega musique wasolo nga fol do mala. Non, wasolo nga fol tala c'est rap pire mais tu sais comme nebi nyere mbe kumani wasolo ne quoi. Ah bon? Oui. Ah, ika kuma kana mo ba do directement ko wasolo. Merci, c'est ça. Sinon Buguni kai. Merci, sinon d'origine Buguni. Ah, Buguni ka. Rim K. Yeah. Ouais, on est dedans, on est dans des bonnes choses maintenant. Effectivement. On va rimer tous K aujourd'hui. Yeah, non, toi-même tu es K. Et Remna ke K. Néa. Awaka. Neti K ne teri. OK. Rim T. Ah, donc problème ta là. Rim K. Oui. Il nana musique la chugodi. OK, donc nana musique là. Mfama musique donc lida, mbama donc lida. Mais donc lida kanu ne pousse kana donc lida là. A kanu dron ne bla kana kono. Artiste dore jaraye ou bien a jaraye tinto eredi. Bon, tu sais ibaro genatique là. Kobe natuma kobe na wakati sinon. Yani bigase. Mse ka fonga demsenia kono ka kombien. Ni twenye ngantuma ngumeke balontanari. Balontana tunkadi ko jugu. Mais malheureusement donc a massé ka koe donc voilà abe kelium bara langulo te seulement be mina dron iba ni seberita. Merci, c'est ça vraiment na famille sorodi la. Oui. Rim K. Oui. E ko e mogoshi aka famille na mogoshi mam donglida a jara eri dron ka do musique la. Oui. Mais o a jara ye wati jume c'est e ka i dona musique yere la sans jume. Bon, ne donna musique là. Ka micro ta ka jo jamanyo sans jume. Donc au dame nana 2005-2006. Wow. Ne donna musique là. Hein? Oui. Donc effectivement ka micro na ka jamanyo fe ka donglida. Donc au dame nana 2005-2006. 2005-2006. Effectivement. Ikene ka micro o tassa. Ouais. Kana jamachela. Jamanyema ka dongli da iye dongli mi da o doni kama ame fe ko de dan yi plateau in sanfé. Ah ouais. Awa o de kadan bi awa temna ana fle ba ko belajin o de kadan yi bi o dongli yere di ame fe ko de dan bi. Ah ouais. Donc quelques années en arrière. Donc problème ta là. OK anga ta fait. Ibondala isi nyoko juguni ibondala inyuma mfonyana ibondala bade juguni ka bondala haye temekata ka bondala. Donc on met dans là. Ouais. Ikani dongling ça nous fait beaucoup penser à qui même Tiken ja ou bien ika style du medi. Bon moi mi rapuge mais comme ikoko nga dongi damne voilà ya damne ni jume ni dongi ni style du medi donc ni amse ne reggae voilà ne reggae. Ah bon. Ouais. Donc ya damne ni reggae ni donc takali nyefe
donc sira gɛlɛnna awɔ i nana ye min ka nɔgɔ quoi effectivement min ka nɔgɔ i ma min ka nɔgɔ ma donc ne baara kɛ n'o ye est-ce que i taara école la i ye musique kalan taara école la mais ma musique kalan ya ouais i danna classe joli la bon classe saba bon ma baara kɛ ma baara kɛ n danna université degide o de la i ma baara kɛ mais tu as un diplôme là tu as un diplôme yeah degide oui flash ou bien ouais flashy là j'ai fait la science de l'éducation oui ah déjà tu as un diplôme maintenant après la musique il t'a baara kɛ yɔrɔ la c'est ça musique kɔfɛ métier wɛrɛ b'i la bon actuellement n filɛ yɔrɔ min na sisan musique kɔfɛ baara foyi tɛ ne la ne bɛ n da ni musique de ka wuli ni musique ni don min na musique jɔra don ni musique kɔni jɔra sisan an bɛ dugawu de kɛ ala kana na musique jɔ sinon ni musique jɔra a bɛ kɛ baara yɛrɛ ala kana musique jɔ mais musique n'i bɛ ka musique fana kɛ n'i ye fɛn fitinin dɔ kɛ effectivement o fana ka fisa dɛ non ouais bon parce que n'i y'a ye a kɛra tan cogoya la parce que ne ka denmisɛnninya kɔnɔ ne ka musokɔrɔba tun hakili tɛ foyi la ni kalan tɛ parce que hali ni vacances tun bilara k'a fɔ ko ne ka taa baara métier wɛrɛ kɛ donc i tun b'a sɔrɔ o tun tɛ ne ba fɛ la ko ye quoi donc parce que a tun b'a fɔ ko ni wari diyara denmisɛnnin k'a bɛ ban kalan ma a tiɲɛ de don ni wari ne yɛrɛ bɛ dɔ dɔn a tɔgɔ de ko bobo kɛ wari diyara ale ye kojugu a ma se ka kalan kɛ yɛrɛ donc c'est comme ça donc o de la donc ne ma se ka métier kalan donc ne tora école de la donc ne ka bac san na ou bien non c'est pas bac nga 11e san donc comme ça musique daminɛna o san na donc maxi genou voilà i m'a faamu donc comme ça donc ne ma métier wɛrɛ kɛ donc musique nana don a kɔrɔ donc tu sais i b'a dɔn ni musique kanu bonyana i la cogo dɔ la donc i kɛ man di ka taa sira wɛrɛ fɛ bilen quoi o ye tiɲɛ voilà donc c'est comme ça ouais mais a ka famille na a ka famille tɛ jeli famille mɔgɔ si tɛ dɔnkili da ye non personne a daminɛna e de la o ma nɔgɔ dɛ o ye gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ o la famille kɔnɔna na ne ye gɛlɛya min sɔrɔ musique daminɛ la famille kɔnɔna la parce que comme n bɔra sisan k'a f'i ɲɛna n ka musokɔrɔba a tun tɛ n ka fɛn wɛrɛ fɛ ni kalan tɛ quoi a tun tɛ n ka fɛn foyi fɛ ni kalan tɛ i m'a faamu donc voilà donc musique ko nalen don a kɔnɔ donc a kɛra problème belebeleba ye parce que a daminɛ la i tun b'a ye n ka musokɔrɔba a tun bɛ fɛn caman kɛ a tun bɛ ladiya fɛn caman na quoi tu sais k'an to ka kalan kɛ ne tun ye fɛn fɛn fɔ a ɲɛna a tun b'a presque a tun b'a bɛɛ kɛ n ye quoi mais musique ko nalen don a kɔrɔ donc tu sais a y'a bolo jigin n ka kow la dɔɔni i ka kow la dɔɔni donc voilà i ka indépendance ta merci ne ka indépendance ta a y'a bolo jigin n ka kow la dɔɔni bon toujours a bɛ kalan de demander n fɛ a b'a fɔ non ne m'i bila dɔ wɛrɛ la ne y'i bila kalan de la donc kalan in kɛ o de tun ka di an ka fɔlɔ musokɔrɔbaw ye denmisɛnninw ka kalan kɛ n'i tilala kalan na olu bolo n'i tilala kalan na dɔrɔn i bɛ se ka baara sɔrɔ ten a dun tɛ ten donc comme ça o problème cayara donc o fɔ n kɔrɔmuso tun bɛ to sɔn k'a fɔ an ɲɛna ko dans la vie ko baara kelen tɛ yen quoi i m'a faamu donc mɔgɔ dɔ bɛ kalan kɛ o bɛ tila kalan na donc baara ti sɔrɔ mais bon ni ne sera ka nin dɔnkili in da a bɛ se ka kɛ ni ala nana fara n kan donc n bɛ se ka kɛ fɛn dɔ ye musique in kɔnɔ o ye tiɲɛ donc bon fɔ dɔɔni a nana sɔn a ma dɔɔni jusqu'à présent donc an b'o cogoya la ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya amina yarabi mais il faut reconnaître que a y'i bila ka taa école la avantage ba b'i kan i ka musique kɔnɔna na effectivement c'est ça an kan k'an ba o barika da dɛ vraiment Rimka oui album joli de b'i bolo bi sugu la ok donc album bɛ ne bolo sugu la bi album kelen oui album kelen wa album in tɔgɔ Malikura voilà a bɔra san 2016 oui Malikura oui morceau joli b'a kɔnɔ morceau 6 de bɛ Malikura kɔnɔ awɔ Malikura kɔnɔ oui o morceau 6 ninnu na i bɛ se ka morceau kelen d'an ye an k'o kɛ avant goût dɔɔni an n'an ka famille yeah
Maliba problème i jonne ka doni fola mais est-ce que obina fem bola kabina on ka dogon ou kwa ma kabe nogoyanga nyebe shije to la fo ite ka bossena ne se kenebi nebe Mali croix glan ka présent croix sigi ka dirigeant bere fale dirigeant munu de sera kuka jamana choya fale Mali ko kera problème nye jomena ka solution e élection temena molongo obina ka solution e jaw fana e problème nye élection temene joma boka voter joma kamola boka voter nye bana bagato sigile voter urulan kono avec à ta voter parce que monde là abaga jamana nyeta fait malien do ma faire no famu ore la mega kodo confond olu te kelenye tieni galo est-ce que olu est tamanyogonye ala koni politique non olu te taninyogonye OK ala koni politique olu te taninyogonye ango foala mele o ganga foala malikura oui malikura ame domina ko bi 2020 na abe chokodi abe malikura la toujours quoi abe malikura jamana imo choyala abo choyala si am ko wala de am ko be am fait ka malikura glan ka président kura si o ka here kura do ka onye ko sinon ibaro am wakati mina sam malien de métro no yere ba kalama awo nyere ba be kalama donc surtout nous les artistes et coronavirus nana ka fembe ko fait tuguni kana marché ko wuli geleya bombe ga meni atala fenta ya donc ni ko kurama kan we che amay no ne mali kura ko kura artiste ye nyere na rappeur munela tu as choisi d'être rappeur bon il a faut mbora a finyana ci womna sam dien fembe kanune ma fama donc ni bi fen ke ni akanu lala ni do la ibisonga no doni mbola donc ne rappeur yari kan sinon tu sais il a faut wasolon donner nous fenore donc il a faut et konoya nous ni kamelongon nous donc moi j'ai choisi que bébé au sira inke est-ce que ne tarasira wara fait est-ce que tu songa ke fin wara wasolon ko la voilà ko ke fin wara wasolon ko la ante wasolon ga doni rappeur voilà donc c'est ça effectivement c'est ça ouais Rimka oui ika ni malikura konnana yere ni malikura ouais président kura ka here kura ani here kura merci donc anga ta fait dro merci donc c'est ça musique ko ika musique ay difficile geliam nous soro famille ouais maintenant ere bolo na femme musique la sang bon vraiment an nafan ibe ka nafan sorala nafan sorala oui bon monsieur ka fo en fleurom na ko bi Dieu merci alhamdulillah comme mbora ka fiana san non tika do wereke ne musique te ima fama donc ne be nga finu sala me nyere balwala ya me nga so sarala me plaisir ge mansan wala donc nga fembe alerebi nafan sorala donc monsieur ka fo Dieu merci halema nafa basoro sa donc me ga se ga doni gagnere ala oui nafa bay ala barika voilà donc am ala de lalbi ko ga donc ala ka hera chamo amina rabbi Rimka oui ika album fo bi ko album kelen ni bi bolo sugula anya adong ni kelenda effectivement an jara ka da ñoko fere no da ñoko fere ouais. Donc, il tu peux nous énumérer les autres 5 titres là. Ouais, bon, Mali croit quoi faire. Comme au cœur album titré, donc au premier titré aussi. Donc au quoi faire, donc Fantaya ben non. Fantaya ben non. Confiance zéro ben non. Tungambe et Luanse be. Luanse. Oui, ani et bon, ani Akacha quoi. Ouais. Tunkan Luanse. Ouais. Confiance zéro. Oui. Ouais. Nane ka siga miri. Yeni be inspiration sur tu ka be rassembler parce que à morceau à titre nous ka faire de. Ouais, effectivement. Bon, parce que comme ne ra kon fleur. Ne be nga titre ta ne be dien jatim ne dron. Kudo ka singa isigi ka miri fendo la ina fo sang ni jatimna ke fantaya titri donc nya ta jatimne donc nya nga société tabi ka jatimne ko mo ta foko fantaya bala donc malien fantane ka tanga ma fama ko duku donc bon j'ai choisi est-ce que ni morceau roque fantaya ka est-ce que ati son la mer donc voilà nous soroti donc Clara ka yi confiance zéro ko dana temble voilà donc nana ka fo
i ni tɔɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ baarakɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ est ce que danaya bɛ cogo di kanuɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ furuɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ danaya bɛ cogo di donc j'ai dit que donc o fana bɛ se ka kɛ titre dɔ ye c'est vrai donc tunga fana bɛ nɔ mɔgɔ caman bɛ ka taa tunga na bi mɔgɔw bɛ ka sa donc dɔw bɛ ka taa olu bɛ ka réussi donc est ce que o fana tɛ titre dɔ ye. Oui, titre de comme ça. Ah, c'est très bien, c'est très bien inspiré. Oui. Maintenant, quel est l'artiste qui t'a le plus impressionné? Artiste du Mali Jaraye. Tu me sigi ga midi mena me fait ka kani ñoy. Bon, vraiment artiste mu jarane dien rek on ko me fait ka ñoy na. Donc malheureusement bi au groupe Chira o gu tatapam wala o te bigo wala ga bina fitini donc amula mais tatapam donc voilà les grands frères donc ce sont des grands frères fitini na bon lui era ni to encourager mais nous te ñango il faut le dire que lui era des jeunes chama encourager donc c'est ça dans le style quoi. Oui jusqu'à présent nous te ñango mais olu ko nu kanu ne kama ne donna musique kono o ñini ku ye o be do fara ka don taw ka o be do fara do be avec do ni fara kan effectivement c'est musique ça nana oui toujours il faut approcher les grands frères effectivement c'est ça pour que il ka se ka améliorer don yeah. tunga dan tunkan me fait ko o dan eyo tunkan man tunga te dame don ablay ba tato flare ablay ni tara ijila jay kanani na soko yakli tomala kanani na boako ni tara tunga fe kanita tunga dia fe yakko iko flare sola ne na folo soro do du ika do black na so eyo tunga man tunga te dame don ablay ba tato flare ablay ni tara ijila jay kanani na soko yakli tomala kanani na boako ni tara tunga fe kanita tunga dia fe iko flare sola ne na folo soro do du ika do black na so tunga surugu do de moshita goroba kuma don bido wasini do wa mashita tuma do ablay ifarati to ou fesi ma garantie sentence sigi ko fe klekele obira foulé kika sebe madafa. OK donc c'est ça. C'est très bien. Ouais. C'est très bien. Yeah. Rimka. Oui. Il faut l'endo. Non, malheureusement maman souffre folo. Malheureusement même. Oui. Ala ka muso nɔgɔya Rim K. Amin arabi. E tɛ taa dɔ ta Buguni ou bien Wasolo. Donc a kɔni filɛ nin dɛ. Ni n'ala an garisɛgɛ don a la yɔrɔ min na kɔni. Donc an b'a ta. E fɛ ka taa ta Mali kɔnɔ wa? Ya. Donc a sɔrɔla Mali yɔrɔ Mali bɛɛ. Mali kɔ kan extérieur extérieur. A n'a mo diɲɛ yɔrɔ. Diɲɛ yɔrɔ parce que diɲɛ bɛɛ kelen don an bɛɛ hadamadenw de. Ya farajɛw farafinw a bɛɛ kelen de. Donc ni min kunlena kɛra kelen don aw danaya tɛ non c'est vrai danaya tɛ non mais c'est adamadenya jateminɛ de o ya ne ne ma deli ka ɲɔgɔn ni bi tɛ o ya mais ne ye k'a fɔ i ye mɔgɔ ye cɛ sunya donc tout donc i tɛ mɔgɔ compliqué ba ye ten i b'a fɔ voilà toujours non toujours oui toujours ko n'o de bɛ a b'a ka chapeau tirer Traoré oui toujours o kɔni o sɛbɛnlen de don depuis la nuit des temps o sɛbɛnlen de don non c'est ça non Traoré a fɔra ko ala ye anw kunelakaw da mais a fɛnɛ sɔnna ka aw dilanbolo di anw ma aw fabriquer wa o de ye Kulibaliw dilan sinon anw tɛ dɛ oui OK Rim K oui Mali musique la bi ni ye musique dɔw ta i bɛ ka musique dɔw lamɛn makɔrɔbaw kɔrɔ f'i b'i den ka stop digi effectivement a tɛ se ka lamɛn makɔrɔbaw kɔrɔ wallahi mais dɔw ka musique bɛ yen a bɛ ladilikan di c'est vrai dɔw fana ta bɛ yen oui o ye fɛn wɛrɛ ye kosɛbɛ artistes yɛrɛ dama u kɔ donnen don ɲɔgɔn ma de wa mésentente jumɛn de don wa an yɛrɛ t'a dɔn aw artistes aw kan ka caman dɔn o yɔrɔ la aw rappeurs jumɛn de bɛ yen de mun bɛ yan fadenya kɛlɛ o de bɛ ani tɔgɔko kɛlɛ fadenya kɛlɛ ani tɔgɔko kɛlɛ ouais tu sais diɲɛ kɔnɔ fɛn fɛn ni a bɛ kɛ ala de bɛ sɔn a bɛɛ ma quoi o ye tiɲɛ i m'a faamu donc k'a fɔ ko i donna musique kɔnɔ bi ka dɔ sɔrɔ yen nɔ ou bien i ye san 20 k'a kɔnɔ o ni tɔgɔ tɛ kelen ye quoi ala de bɛ sɔn ka tɔgɔ kalifa i la quoi ya donc ne kɔni moi personnellement ne ma nafa ye ɲɔgɔn juguya ni ɲɔgɔn ɲɛngoyaw la musique kɔnɔ quoi tu sais ni ne gɛrɛlen la e ka gɛrɛ ne la e artiste ne artiste
non ma hakili mun di an fila ma o tɛ se ka fɛn bɔ a la quoi i b'a faamu donc ne gɛrɛla ɲɔgɔn na an échange kɛ o bɛ na ni fɛn dɔ de ye ya fɛn min e kun tɛ fɛn min dɔn e b'o dɔn ne fɛnɛ kun tɛ min dɔn ne b'o dɔn ya mais n'anw banna ɲɔgɔn na k'an kɔ don ɲɔgɔn bolo dun est ce que an ka laɲiniw bɛna sabati o bɛ kɛ tiɲɛni yɛrɛ de voilà donc tiɲɛni o de bɛna ni faneniw ni baneniw ni ɲɔgɔn kɔrɔmatigɛw ni kiritigiw donc ne kɔni ma nafa y'a la nafa t'a la voilà ne ma nafa y'a la c'est ça parce que aw ye image baw de ouais n'an y'aw ye téléw la dɔrɔn an bɛ girin ka da aw kan oui n bɛ fɛ ka kɛ nin ye n bɛ fɛ ka taa ni tas ni dileki tun bɛ rim k'a la bi n bɛ fɛ ka taa o ɲɔgɔn kelen de san donc il faut que aw de kan ka prise de conscience ta n bɛna musique min dɔnkili min da n bɛna dɔnkili min da il faut que n ka a sɛbɛn ka kalan ka tila ka il faut le relire encore quoi effectivement pour que n bɛna kuma min fɔ Mali dɔrɔn tɛ o diɲɛ bɛɛ de don musique bɛ taa la musique n'a pas de frontière vraiment a bɛ taa yɔrɔ bɛɛ de a bɛ se ka ɲani kɛ comme a bɛ se ka tiɲɛni kɛ cogo min kosɛbɛ c'est ça donc aw de kan ka cogo bɛɛ kɛ a bɛ min fɔ o ka kɛ ɲuman ye c'est vrai a ka bɛn kɛ parce que aw bɛ min fɔ fɛn kɔnɔ an b'a lamɛn on sent déjà que i b'a sɔrɔ ko dɔ tun bɛ dɔn dɔ cɛ dɔrɔn a tigi bɛ waaju quoi a bɛ comme waajulikɛlaw c'est ça o place de b'aw bolo bi waajulikɛlaw mais Rimka rappeur ta ka jugu n'a bɛɛ ye non sérieusement non i y'a fɔ cogo min a tɛ tɛmɛ o kan rappeur ta bilama kɔni scène sanfɛlaw la c'est déplorable mais mun de bɛ ka na ni o yɔrɔnin moi je comprends pas les clashs les trucs mais n'a fɛ ɲɛna sisan fadenya ni toujours tɔgɔko kɛlɛ voilà mais n'i ye baara min kɛ bɛɛ bɛ fɛ ka tɔgɔ sɔrɔ mais i tɛ se ka tɔgɔ sɔrɔ ka sɔrɔ i ma baara kɛ o voilà o kuma tɛ o i bɛ baara de kɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka tɔgɔ sɔrɔ effectivement donc bon baara de kan ka kɛ parce que pour composer baara kɔfɛ tɔgɔ bɛ yen nɔ un morceau là je crois que c'est pas du tout facile non c'est pas facile il faut écrire il faut a ka ca quoi oui donc il faut que bɛɛ ka nin yɔrɔnin ne faamuya ouais an ka ɲɔgɔn kɛlɛw to yen il faut que ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ dɔrɔn o la ko bɛɛ bɛ nɔgɔya quoi c'est ça Rimka comme i ka fanu ko k'i ka conseil ba do olu ma o yɔrɔnin kan dɛ ko sinon olu fɛnnen do dɛ i bɛ jumɛn d'u ma dɛ mais c'est toujours bɛ min f'u ɲɛna dɔrɔn tu sais u ka bila u kunna fan cɛman n'a musoman denmisɛnnin maakɔrɔba tu sais artistes ka ɲɔgɔn dɔgɔya ni ɲɔgɔn kɛlɛ souvent ne bɛ a ye même k'a fɔ ko fanu yɛrɛ fɛnɛ nɔ b'a la quoi fanu nɔ b'a la dɔɔni olu bɛ zizani provoquer voilà donc tu sais fanu nɔ b'a la dɔɔni donc mais u k'a dɔn dɔrɔn k'a fɔ ko nafa ti kɛlɛ la nafa ti juguya la musique i n'a fɔ i yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogo min na donc artistes ye image de quoi donc bɛɛ ɲɛ b'a la quoi donc anw kan ka kɛ exemple de donc k'a yira diɲɛ la denmisɛnnin maakɔrɔba la parce que comme i bɔra k'a fɔ cogo min na sisan denmisɛnnin dɔ bɛ se ka ne ye sisan nɔ a bɛ se ka ne kanu donc ne ko kɛ cogo la n dɔnkilida cogo la n bɛ ka kuma min fɔ donc i b'a ye k'a fɔ a bɛ kuma ninnu a bɛ kuma ne bɛ ka kuma fɛn fɛn n ka musique la i bɛ taa sɔrɔ ale bɛ kuma min minɛ ka kɛ sɛbɛ yɛrɛ de donc wa a bɛ baara kɛ n'a kɛla in fana mais n'a sɔrɔ ne tɛ ka ɲuman fɔ n ka musique kɔnɔ dun a b'o kelen ni ne ta est ce que a tɛ kɛ jugumankɛla ye a bɛ kɛ jugumankɛla mais ne bɛ ka ɲuman fɔ n ka musique kɔnɔ dun est ce que a tɛ kɛ ɲumankɛla ye a bɛ k'o ye voilà donc c'est ça donc artiste bɛɛ k'a bila kunna k'a fɔ ko tu sais artiste ye dilannikɛla de voilà donc artiste ye dilannikɛla de ye bɛɛ k'a bila e kunna donc ko ni e kɛra ɲuman ye dɔrɔn donc ɲumanw de bɛ bɔ e la parce que e ka fanu olu bɛɛ bɛna dilan ka kɛ ɲuman ye mais ni e kɛra juguman ye fɛnɛ dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ e ka fanu olu bɛɛ bɛna kɛ jugumanw de i m'a faamu parce que i bɛ misaliya dɔ d'i ma o yɔrɔ nin na artiste dɔw bɛ yen nɔ donc u ye fasa dɔ da gulɔ la wagati dɔ la i b'a ye k'a fɔ gulɔ marchera sans trop c'est vrai voilà donc artiste dɔ fana bɛ yen nɔ o dɔnkili da banen na a san banen marchera Mali kɔnɔ dɛ banen kɛra jusqu'à présent bɛ yen nɔ voilà oui donc c'est ça jusqu'à présent bɛ yen voilà mais pourquoi mais munna m'o kɛ k'an yɛrɛ ka image tiɲɛ dɔrɔn a bila i kunna ko i ye denmisɛnnin i bɛ ka musique kɛ bi denmisɛnnin mais a bila i kunna fɛnɛ ko don dɔ la k'e bɛna kɛ cɛkɔrɔba de i yɛrɛ i mana kɛ cɛkɔrɔba ye à 60 ans n'i y'i sigi k'i ka musique lamɛn i ka musique de ton âge 25 ans i yɛrɛ i tɛ sɔn ka lamɛn donc voilà i bɛna maloya i sigilen i ka famille kɔrɔ i bɛ maloya i mɔdentigi lamɛn i bɛ maloya mais ne filɛ o tɛ e yɛrɛ fɔ o tɛ waso ye donc ne filɛ
hali ne san kɛmɛ ne bɛ se k'an sigi k'an ka musique lamɛn ya wa ne bɛ n sigi n ka musokɔrɔba kɔrɔ k'an ka musique lamɛn n bɛ n sigi n fa kɔrɔ k'an ka musique lamɛn n bɛ n sigi n balimaw kɔrɔ k'an ka musique lamɛn parce que ne bɛ ka fɛn fɛn fɔ a la a bɛɛ ye ladilikanw de ladilikanw dɔgɔyama kisɛ kelen c'est le mot même voilà aw ye ladilikɛlaw de merci a kan ka ladilikan de d'an ma voilà donc o kɔnɔna na an bɛna i ka morceau fantanya na fantanya bɛɛ b'a dɔn fantanya in kɔni effectivement an tɛ se ka fɔ a daminɛ waati min na a bɛna ban waati min na a bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen de la bi yɛrɛ de ta ka jugu bi ta ka jugu dɛ coronavirus nana n'an k'a tɔ la kɔni an ka crise in fana nana a ko tɔ ci donc fantanya bɛ bɛɛ lajɛlen na an sensibiliser dɔɔnin dɛ ok fantankɛ ni sɔgɔma tari hɛrɛ sira ne ni hɛrɛ bɛ si cogo di fantanya jugumanba ye mun ne ni o de sira fantankɛ ni sɔgɔma tari hɛrɛ sira ne ni hɛrɛ bɛ si cogo di fantanya jugumanba ye mun ne ni o de sira fantanya kalikan ko fɔ a ka ne sigi malo dilan kan dugu mana jɛ ka ban ne ɲɔgɔnna si jɛ ne de bɛ denbayaw ni ɲɔgɔn cɛ na sɔngɔ ɲini n'o tɛ ne ka denbaya tɛ dumuni kɛ hema mun faamu fantanya sababu ne kɛra du kɔnɔ jelimangoya dun fura tɛ fɔ nafolomugu caman dɛrɛ ok jelimangoya dun fura tɛ fɔ nafolomugu caman fɔ nafolo caman ka k'i bolo n'a tɛ min bolo don jelimandiya fura duman o ye wari de o ni wari b'i bolo c'est fini o y'a bannen o y'a bannen dɛ hali i tere o mun o si tɛ jate ni wari b'i kun kaban kɔni ni k'i man di mɔgɔw ye ou bien i ka di mɔgɔw ye kɔni wari ka k'i kun dɔrɔn a banna ala k'an bɛɛ waritigiya amina yarabi ala k'an bɛɛ lajɛlen waritigiya amin Erimka oui i nana an ka wele jaabi bi o diyara an ye dɛ kosɛbɛ mais mun de bɛ Erimka ko la nin n'an tɛ min dɔn parce que Malikunafoni ye an bɛ nin émission ninnu sigi walasa an bɛ artistes wele rappeurs wele u ka na an ka plateau kan u kana bɛɛ bɛ min dɔn o tɛ dɛ effectivement dogolenw bɛ yen o parce que aw bɛ to k'o dogo an na grande qualité non bon n bɛ se ka min f'i ɲɛna fɛn dogolen foyi tɛ ne ka ko la ne bɛɛ de sigilen filɛ i kɔrɔ tan mun de man di Erimka ye mun man di ye dɔrɔn tu sais o kɔni o ye ɲɔgɔn juguya ni ɲɛngoyaw dɔrɔn de olu dɔrɔn de man di musique kɔnɔna na bon musique kɔnɔ fɛn min man di ne ye ka ne minimiser o dɔrɔn de man di ne ye ka ye minimiser o man di ye quoi donc tu es un grand quoi an ka fɔ ko Erimka est un boss ok on a compris Erimka comme an bɛ ka se an ka émission kuncɛyɔrɔ la an m'a f'i ye i bɛ se ka welewelekan laban min di ani ka folikan laban min di an n'an filɛbagaw ye ok donc n bɛ foli di an lamɛnbaga ani an kanubaga bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan i m'a faamuya voilà donc et puis n bɛ tila k'a fɔ n kanubagaw ye donc minnu tɛ juru sɔrɔ sango bamananw b'a fɔ ten tɔ n'i y'a mɛn k'i ɲɔgɔnna gangan duru na ba tɛ donc bamananw b'a fɔ k'i tɔrɔn fila de bɛ dugu ma voilà donc n'i y'a mɛn k'i ɲɔgɔnna artiste ba tɛ donc lamɛnbagaw de b'i la kanubagaw de b'i la donc vraiment an b'a ɲini an kanubagaw bɛɛ lajɛlen fɛ parce que an artistes de dɛ an ma kɛ artiste ba ye fɔlɔ international ba ye fɔlɔ mais voilà tu sais an kɔni b'a ɲini an kanubagaw bɛɛ fɛ c'est an mago bɛ bɛɛ ka dɛmɛ na dɛmɛ bɛɛ tɛ k'a fɔ ko n bɛ wari bɔ ka di mɔgɔ ma i m'a faamu donc dɛmɛ dɔw bɛ yen nɔ olu ye hakilila dɛmɛw ye quoi i m'a faamu donc an ka sigi ka échange kɛ donc ni idée dɔ b'i la n'i b'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ se ka Erimka ka adamadenya la avancer donc n wele téléphone na i k'a fɔ n ɲɛna i m'a faamu donc wa ni financièrement si n'i bɛ se k'an dɛmɛ fɛnɛ donc i se dɛmɛ min ye o kɛ n ye ya parce que donc diɲɛnatigɛ kɔni mɔgɔ kelen bamananw ko mɔgɔ kelen t'i yɛrɛ ɲɛ i b'a faamu fo i ni mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan donc o welewelekan de tun bɛ ne bolo k'a di maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma donc toujours c'est moi Rim K enfant de Wasulu Buguni Dache an ka dugu la a bɛ fɔ ten tɔ de Erimka yɛrɛ bɛ fɛ ka projet jumɛn de réaliser dans l'avenir ok donc projet minnu bɛ ne bolo dans l'avenir comme an ka kuma kɔnɔ n bɔra k'a f'i ɲɛna n ma métier kalan n tɛ métier dɔn i m'a faamu donc n ye école de kɛ bon projet min bɛ ne bolo komi n bɛ dɔnkilida fɛnɛ de kɛ donc a ka di n ye i ye école kɛ diplôme b'i bolo fana ouais donc a ka di n ye donc ka salle de production baw dayɛlɛ i komi n ye artiste ye parce que tu sais ne t'a fɛ Mali musique ka bin quoi idée min bɛ ne la n tɛ fɛ ka sa n'a ye ka sɔrɔ n ma a transmet mɔgɔ wɛrɛw la quoi i m'a faamu parce que a dilanni hakilina de bɛ ne la
i m'a faamu o kaɲi kosɛbɛ donc ne ne sera ka studio de production ba dɔ dayɛlɛ donc ka denmisɛnninw wele ka na ka n'u bila musique voix normale kan tu sais o bɛ diya ne ye kojugu genre k'u former quoi merci k'u former musique yɛrɛ la quoi d'accord a kɛcogo ɲuman na dɛ a kɛcogo kolonko tɛ dɛ tu sais mun bɛ se k'e nafa mun bɛ ne nafa mun bɛ se ka diɲɛ bɛɛ nafa donc ne mago b'o de la dans les jours à venir donc ka se ka o salu dayɛlɛ quoi voilà Ala k'o nɔgɔya amina arabi an bɛ dugawu kɛ oui Ala k'o nɔgɔya ami sababu ɲumanw bɛ yen tiɲɛ mɔgɔ ni baara min ka di ye vraiment i bɛ nafa sɔrɔ o de la c'est vrai ko bɛɛ fana ye destin ko ye sinon tu as un diplôme là oui sans l'éducation RIM K an sera an ka émission kuncɛyɔrɔ la i bɛ se ka ladilikan ni folikan laban jumɛn de di ok donc vraiment n bɛ n dɛmɛbaga ni n diyaɲɛbaga bɛɛ fo mɔgɔ k'i delila ka hali hakilina ɲuman di yan i delila ka dɔrɔmɛ kelen di yan i delila même ka n kanu dusukun kɔnɔ même ni hali n'a sɔrɔ i delila ka n ye dɔrɔn donc n b'i fo o la quoi i m'a faamu donc mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la tu sais mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ n kan ka olu ta u tɔgɔ ma fɛnɛ donc olu fo i n'a fɔ o ye mɔgɔ jumɛn ye donc Usman Tangara donc n'u b'a fɔ ma ko Tangara Mori donc ale ye n dɛmɛ kosɛbɛ i m'a faamuya donc ani madame Jara Maya Tarawele donc ale fɛnɛ a ye n dɛmɛ kosɛbɛ wallahi a ye n dɛmɛ dan tɛ dɛmɛ min na quoi donc ani burufeere Albert entraîneur Albert donc n ka foli belebeleba b'ale fɛnɛ ye ani Umar Darame kasifeerelaw baba donc a ye bonya caman kɛ n ye donc n bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ n kanuba cɛman musoman denmisɛnnin maakɔrɔba donc ya dante foli min na RIM K bɛ bɛɛ lajɛlen fo minnu y'a dɛmɛ minnu m'a dɛmɛ minnu kɛra a fɛ minnu ma k'a fɛ non hali minnu ma kɛ n fɛ donc n m'u bɛɛ fo quoi i bɛ bɛɛ lajɛlen fo effectivement ayiwa nin diyara n ye i nana n ka wele lamɛn o diyara n ye émission min don Baro Kènè de don comme an tun y'a f'i ye kɔrɔlen non baro diyara yɔrɔ an ka continuer non an ka continuer fo 0 heure i ka rapper jusqu'à 0 heure quoi o la an bɛɛ lajɛlen bɛ sensibiliser donc fanga kelen no gɛrɛngo ye o bɛɛ kelen no natalamɔgɔnin ye tiɲɛ tɛ fɔla ɲɛmɔgɔ ɲɛna n'an man kɔlɔsi a bɛ kanw na cɛ bakɔrɔnin b'anw kaburu senya maliba fanga tɛ fanga ye fanga min b'anw ka affaire kɛ bɛɛ ɲɛ bɛ problème ni solution na burama ka ca maliyɛn ka lafiya kɛlɛ wɛrɛ tɛ maliba la jɔyɔrɔ ko kɛlɛ intérêt ko kɛlɛ wa muso ko kɛlɛ ko kɛlɛ banna i m'a ye cɛ dɔ ko ni mun ye kɛlɛ kɛ ko ka jɔ dɔw ma awa kɔri dɔ t'e da dɛ président ma jɔ de ma ministre ma jɔ de ma bobo kɛ ma jɔ de ma cɛ ko ni mun ma mankan ci ko dɔ b'o da donc an kɔni an bɛ nin diyara an balima Malikunafoni lajɛbagaw an b'aw fo dante foli min na an bɔra k'an ka artiste lamɛn an ka rappeur an ka star n'o ye RIM K ye RIM K ye artiste ye album kelen b'a bolo sugu la n'o tɔgɔ ye Malikura projet b'a bolo ka réaliser projet belebele a yɛrɛ ko a bɛ fɛ ka studio de production belebele dayɛlɛ walasa maliyɛn denmisɛnninw ka bɔ studio ko gɛlɛya kɔnɔna na wa a ka se k'a ka idéologie transmet denmisɛnninw fana ye an bɛ dugawu k'a ye Ala ka wari caman nɔgɔya ye ka sababu ɲuman k'a ye a ka se k'a ka projet réaliser dans l'avenir an b'a fɔ ye a k'anw bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ